السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. بسم الله الرحمن الرحيم. tuba misiriba an b'aw bɛɛ fo dante foli min na an bɛ ala tanu ka barika da ye ka neman kisi ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo a ko cɛ ala kira ka an'a ka somɔgɔw an'a ka sahabaw bɛɛ an b'aw bɛɛ fo dante foli min na ka taa siti mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban an baw an faw an kɔrɔw an dɔgɔw fiqhu karamɔgɔw kurana karamɔgɔw hadisa karamɔgɔw question bilabagaw a jaabibagaw a sirafobagaw biro kɔnɔna mɔgɔw a cɛ ani a muso an b'a bɛɛ fɔ ala kira bɔnnaw shirifu ni kɔrɛsiw an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu ɲini aw bolo an bɛ duwawu kɛ aw ye an b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa an ka junubu kelen bɛɛ ma a kumaba n'a misɛma ala ka limaniyaw di an ma ala ka sababu ɲuman latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ duwawu ɲini aw bolo an bɛ duwawu kɛ aw ye haminanko bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la mun ta ye denko de ala ka den nɔgɔya o ye mun ta ye ayiwa muso de ye k'i ma cɛ sɔrɔ ala ka cɛ nɔgɔya i ye cɛ de don k'i ma muso sɔrɔ ala ka muso nɔgɔya i ye minnu ka garijɛgɛ sugu ko a ka gɛlɛn marise ko Allah subhanahu wa ta'ala de y'a nɔgɔyabaga ye minnu ta ye banako de ala ka kɛnɛya di u ma minnu ta ye papiye ko de ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya minnu ta ye ayiwa kalanko ye ala k'a nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen hamu dilan minnu bɛ kaso de la fana ala ka bɔda nɔgɔya u ye minnu tununnen don ala ka so sira yira u la diɲɛnatigɛ bi a ka gɛlɛn fo ka se a ka gɛlɛn ko ka ca an bɛ ala deli ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka nɔgɔya k'a bɛɛ la gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an kan ala k'a nɔgɔya minnu bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ala deli ya rabbi ala ka nɔgɔya k'an bɛɛ lajɛlen ye ayiwa mali fana kɔnɔ yan politiko mankan minnu daminɛnen filɛ nin ye ya rabbi ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ye an ka jamana ka hɛrɛ n'a ka lafiya n'a ka basigi bɛ maa bolo ala k'an gɛrɛjɛgɛ don o tigilamɔgɔ la ka sigi an kunna ya rabbi an ka jamana a basigi a bɛ ɲagami mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ ala k'o yɔrɔ ma janya an b'o deli ala bolo ala k'o kɛ an ye ala kira yɛrɛ kama ala k'o k'an ye kuranna kama ya rabbi an bɛ bɛɛ fɔ an ka taabagaw ala k'o hinɛ k'o kabura nɔrɔ ka baaradali nɔgɔya u ye an bɛna don an ka walanda kɔnɔ walanda mun ye fannu ta'amuli ma'a zawj komi aw bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen walanda in a tun bɛ di siti in sanfɛ yan nɔ ka kɔrɔ mais an tun famana ka walanda in di an bɛ se k'a fɔ depuis sunkalomakɔnɔ kɔnɔ walanda in ma di ka sababu ye kɛ daruraw ye ani sunkalo walanbilaw ani nin waati in kɔnɔ an tun équipelen don kosɛbɛ ni fɛn caman ye nka bi alhamdulillah an m'a fɔ occupation banna maa yɛrɛ tɛ lafiya diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ koyi i b'i to dɔ de la i bɛ dɔ de bila ka dɔ kɛ sinon an bɛ yɔrɔ min na wallahi ni lafiya cɛ ka jan mais an bɛna profiter misiriba in kɔni walandaw o kana se ka jɔ an bolo abadan o kumana a ye joli min yɛrɛ fana kɛ an b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ bolo ni daruraw ye darura caman de tun b'an ka ala b'a dɔn o kumana an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sunkalo in kɔnɔna na an tun ye voyage dɔ kɛ ka taa Côte d'Ivoire an y'a daminɛ Buaké une semaine ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛ site in sanfɛ an b'o fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an nana Daloa ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen o fana bɛ site in sanfɛ an b'o fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an taara Abidjan Daloa an ye une semaine kɛ yen fana après an nana Daloa Abidjan 2 semaines an y'o kɛ yen nɔ ka sali kɛ yen nɔ sali tɛmɛnen kɔfɛ une semaine a tɛ une semaine yɛrɛ bɔ an bɔra Abidjan o kumana ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana a dɔw bɛ site kan a dɔw yɛrɛ tɛ site kan o kumana an ka foli bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a bɛɛ fɔ o kumana ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an yɛrɛ ka bɔ an siginn'o la ka taa jamana kɔ kan nin y'a fɔlɔ ye a tun ma kɛ fɔlɔ a tun ma kɛ k'a fɔ ka bɔ ne ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan nin tun kɛra fɔlɔ de ye ala y'a fɔlɔ kɛ n ye ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana de ma n taara saliman ghaniman ɲuman taara ɲuman seginna foyi ma sɔrɔ n bɛ ala fo k'a barika da ayiwa a ka duwawu kelenw fana ala k'u bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna don an ka walanda kɔnɔna na tuba misiriba ye site de dɔn mɔgɔ caman b'a kalama
a programme fɔlen no mɔgɔ caman ye ayiwa site min don kuma tɛ k'a kan photo tɛ bila a kan video tɛ bila a kan kasira tɛ bila a kan foyi tɛ bila a kan a mana fɔ a tɛ bila a kan yɔrɔ jumɛn k'a ta yɔrɔ wɛrɛ k'a ci kana o de kɔ dɔn bon programme min b'a a kɔnɔ ni a programme bɛ di don o don a programme ka suit o kɔrɔ ye jumɛn ye kasira tɛ fɔ dɔn bɛɛ na mais n'a dɔn sera ni mɔgɔ min se kasira la i b'a fɔ mais k'a sɔn ta k'a bila kana o de balilen don photo fan o fan tɛ lafiya la sɔn k'a ta yɔrɔ o yɔrɔ hali sɔn min u b'a fɔ ko a partage yɔrɔ wɛrɛ la an misiriba ma se a ma a wajulikɛlaw kɛrɛnkɛrɛn don a damana question fana bila don bɛ yen nɔ question jaabi don bɛ yen nɔ bon whatsapp sanfɛ fana mɔgɔ b'a fana ka hali bi mɔgɔ b'a kan ayiwa an b'a ɲini hendati hawa tanja ale k'i hakili to yɔrɔ la ni message min nana misiriba sanfɛ telegram kan a k'a dilan k'a bila whatsapp sanfɛ yaasa olu fana mɔgɔ an bɛ se ka nafa sɔrɔ ni a ye parce que waati dɔ kun kɛra la a ka appareil kun suyɛnna o de kama a kun b'a bila whatsapp kan sinon mɔgɔ caman bɛ whatsapp yɛrɛ kan halisa hali n'a ka di mɔgɔ min i bɛ se ka to yen yɛrɛ fana ni walanda fɛn fɛn bilala yan nɔ an bɛ tila ka transfer ka taga yen nɔ inshallah o kumana an bɛ bɛɛ fɔ bon walanda min n'an tun b'a kɔnɔ fannu ta'amuli n'a kun jɔra o kumana an bɛna continuer bi su in an bɛna daminɛ inshallah ala k'an bɛ sɔn a ba ma walanda in a bɛ yɔrɔ min na bi parce que an tun bɛ ka kuma furuɲɔgɔnw de ni ɲɔgɔn cɛ an ye cɛw ta fɔ k'a ban cɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye furu kɔnɔ a kan ka mun de kɛ a man kan ka mun kɛ an ye caman fɔ o la bi an bɛ musow de fana kan muso kan ka kɛ cogo di a kan ka mun de kɛ a man kan ka mun de kɛ furuso kɔnɔna na an ye caman fɔ o fana na bon arisa an ye kitabu in ban ni tɔ man jan bilen an bɛna tɔ continuer k'a ban ni ala y'a kɛ n'a banna n'aw gɛrɛjɛgɛ donna walanda kura wɛrɛ min na k'a daminɛ inshallah an bɛna o fana kɛ an bɛ ala deli ala k'an bɛ sɔn a ba ma ala k'an ɲɛ ka di an ma a ko walanda b'an bolo bi hafizi ala sharafi zawjik ko muso e ka tangali kɛ i cɛ danbe la i cɛ danbe tanga a ka diina tanga a ka kɔrɔta kow tanga i y'a faamuya ne cɛ ye karasalakaw de ye anw cɛw ye sirifuw de ye anw cɛw ye nin de ye anw cɛw ye nin de ye ni bonya min b'i cɛ kan o kumana i k'aw tanga dɛ komi e furulen bɛ mɔgɔba ma ka ban o kumana e k'i cɛ siri sa mɔgɔba muso kan ka kɛ cogo min e ka kɛ ten dɛ e fana kana kɛ i yɛrɛ la i n'a fɔ muso tɔw i kana kɛ i n'a fɔ muso tɔw cɛ ka danbe de tanga minɛ cɛ b'a yɛrɛ fisaya fɛn min ma i k'i cɛ siri i ka cɛ fana fisaya o ma ala kira muso alayhi salatu wasalam don dɔ la u ko ala kira ma e ɲɛ tɛ kisra masaw la o muso bɛ cogo min na o rome masakɛw muso bɛ cogo min na misra masaw muso bɛ kɛ cogo min na i fana ka kɛ ten de olu y'a ye ala kira ye masa de ala kira tɛ masa ye ala kira ye rasulullah ala ka kira de don wa anbiya'ihi ana ala ka nabiyima de don wa nabiyihi ana ala ka nabiyima de don o kumana ala kira tɛ komi n'a fɔ faama tɔw bɛ cogo min na k'olu muso bɛ cogo e ka kɛ ayi o kuma ala y'a yira ala kira muso la lastunna ka ahadi minan nisa allahu akbar aw kira muso tɛ komi n'a fɔ muso tɔw cogoya o kumana muso i cɛ danbe tanga dɛ i cɛ ka mara a tanga nin kuma in kuma kɔrɔmaba de don i y'a faamuya o kumana muso i cɛ tɛ sɔn fɛn fɛn ma a b'a yɛrɛ fisaya fɛn fɛn ma a bɔyɔrɔ b'a yɛrɛ fisaya fɛn fɛn ma a danbe b'a yɛrɛ fisaya fɛn fɛn ma i k'i yɛrɛ tanga ka bɔ a ma anw bɔra kaati de la anw bɔra nin karamɔgɔba in de la anw bɔra alimamiba de la anw bɔra sɛkuba de la ayi i b'o ka jogo de ta i bi o ka taa cogo de ta i bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ a la o kumana n'i ye sɛkuba ye i cɛ ye sɛkuba ye o kumana f'i ka kɛ sɛkuba muso ye dɛ i y'a faamuya ne ye karisa den de ye o kumana i cɛsiri sa dɛ u ye balan dɔ de gulo i kan na ne ye karisa muso de ye o kumana i cɛsiri sa dɛ o kumana karamɔgɔ muso duba muso mɔgɔba muso muso o muso n'i cɛ ala kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ dɔ d'a ma i cɛsiri k'i cɛ danbe tanga a kɛra quartier ɲɛmɔgɔ de ye o a kɛra dugu ɲɛmɔgɔ de ye o a kɛra sigida ɲɛmɔgɔ de ye o a kɛra tɔn dɔ de ɲɛmɔgɔ ye o a kɛra dugu alimami de ye o a kɛra dugu ɲɛmɔgɔ dɔ de ye o kumana i cɛ ka bonya tanga a ti fɛ fɛn fɛn ka kɛ a ka dugu kɔnɔna na kana to o ka kɛ dɛ hali ni a tɛ yen nɔ hali ni cɛ tɛ yen nɔ kana to a ka kɛ i cɛ n'a bɛ kɛnɛ kan e b'a ka danbe tanga nka n'a bɔra i mako t'a la o kumana o cogo kelen dɔ fana cɛ ka nafolo fana tangali i ka wajibi de ye a tɛ fɛ a ka nafolo ka kɛ cogo min na kana kɛ ten
a tɛ fɛ a denw ka bɔ kɛnɛma ni comportement min ye kana sɔn o ma k'a fɔ bɔn a taara a voyagera a y'a ka ayiwa kulusi surumaninw don a y'a ka pantalon don a y'a ka mini jupe don a ka bɔ kɛnɛma ayi i bi bɔ a ka danbe tanga a ɲɛna cogo min na dɛ hari a kɔfɛ a kɛ ten balani jugu ma na k'u bɛna balani fɔ a ka bulonda la a fɔ an ka cɛkɔrɔba tɛ sɔn nin ma hari n'a tɛ a tɛ kɛ yan o n'a ɲɔgɔnna a tɛ sɔn fɛn min ma a ka du kɔnɔ yɛrɛmabila a tɛ sɔn fɛn min ma a ka du kɔnɔ ayiwa ko langolonkɛw la a yɛrɛ la i muso la a denw na e yɛrɛ la i cɛsiri o kana kɛ hali a kɔfɛ nin de ye cɛ danbe tangali ye mais anw ye karasalakaw de ye karasa ye bonya sɔrɔ ni fɛn min ye aw mako t'o la karasa ye ala mɔgɔ de ye a y'a ka bonya fɛn fɛn sɔrɔ a y'a sɔrɔ ni ala tɔgɔ de ye aw mako t'o la anw tɛ ala mɔgɔ ye parce que karasa ye ala mɔgɔ ye a ye nafolo sɔrɔ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ an b'an sago de kɛ ayi a tɛ kɛ ten dɛ kira dɔw tɛmɛna ala y'u denw jeni parce que u ma tugu bangebagaw kɔ nuhu ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ lutu muso halakira nuhu fana muso a halakira parce que u ma tugu u cɛw nɔfɛ i y'a faamuya o tuma na karisa muso ye ɲɛ i k'i cɛsiri sa dɛ i k'i cɛsiri ɲumanya de fɛ i k'i cɛsiri ko langolo k'o to yen o wagati de la parce que i ye karisa muso de u k'a fɔ ko alimami yɛrɛ muso bɛ ka nin kɛ i kana sɔn ka fɔ i cɛ ma sa alimami yɛrɛ den bɛ ka nin kɛ kana sɔn ka fɔ sa karamɔgɔkɛ yɛrɛ den bɛ ka nin kɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ muso bɛ ka nin kɛ muso y'i cɛsiri ka n'o kɛ an ka président yɛrɛ muso bɛ ka nin kɛ an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ muso bɛ ka nin kɛ dugutigi yɛrɛ muso bɛ ka nin kɛ commandant muso bɛ ka nin kɛ sirifukɛ muso yɛrɛ bɛ ka nin kɛ o tuma na a kan k'a yɛrɛ fusaya olu ma a kan ka siran ala ɲɛ de a kan k'a cɛw danbe de tanga a kan k'u valeur de tanga o de ye ko bɛɛ lajɛlen ye y'a faamuya a k'a yɛrɛ fusaya fɛn dɔ kɛli ma mɔgɔw b'aw cɛw fusaya fɛn min kɛli ma a fana ka cɛw fusaya o kɛli ma a sharaf a ko cɛ danbe ani cɛ ka valeur taajun a ko ye sanu banfulan de ye la tarifa ra'sun bidunihi o kɔni kunkolo se ka kɔrɔta ni o tɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ danbe min b'i la i ka bɔ yɔrɔ i k'a tanga i m'a ye ala y'an gulongulon ɲɔgɔn na i bɔ yɔrɔ maa i bi yɔrɔ min na n'i b'i lakodɔn yen nɔ fɛn dɔ bɛ i b'i yɛrɛ fusaya a kɛlɛ ma mais yɔrɔ wɛrɛ la i b'a kɛ a caman filɛ tunga la yen nɔ a bɛ sɔn fɛn dɔ ma k'aw to tunga la yen nɔ mais n'i b'i faso la walahi i tɛ sɔn k'a kɛ parce que i danbe ni i bɔ yɔrɔ bamanankan na an b'a fɔ cogo di ko tunga tɛ danbe dɔn ko mais k'a bɛ den ɲuman dɔn i y'a faamuya tunga tɛ danbe dɔn mais a bɛ den ɲuman dɔn kuma kɔrɔma de ye nin ye parce que tunga a tɛ mɔgɔ k'a fɔ karisa ye mɔgɔba ye a tɛ dɔn dɛ nka n'i taara n'i ye mɔgɔba jogow ta a b'a dɔn k'i ye mɔgɔba ye walahi a b'a dɔn tunga tɛ danbe dɔn mais a bɛ den ɲuman dɔn fɛn dɔ bɛ yen e b'i yɛrɛ fusaya ma i ka so i tɛ sɔn k'a kɛ abadan mais tunga la i b'a kɛ mais n'i y'a to yen hali tunga fana na walahi a bɛ dɔn k'i danbe ka ɲi i bɔ yɔrɔ ka ɲi mɔgɔ kan ka nin bɛɛ jateminɛ o tuma na a ko danbe a ko ye sanu banfulan de ye kunkolo se ka kɔrɔta n'a tɛ faj'ali sharafuk wa irduk aghla indak min ruhika wa hayatik ko muso i cɛ danbe i cɛ ka valeur i yɛrɛ ka valeur i yɛrɛ danbe k'o de ka kɛ i bolo a sankɔrɔtalen don ka kɛ fɛn sɔngɔ gɛlɛnba ye i bolo ka tɛmɛ i yɛrɛ nin kan ani ka ɲɛnamaya kan o kɔrɔ fɛn min ka di i nin ye n'i cɛ danbe tɛ sɔn a ma dɔrɔn a to yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ka di e ka ɲɛnamaya i k'a kɛ mais a b'i cɛ valeur bɔ a la ala i k'o ko in tɔ yen nɔ o de ka ɲi i ma parce que cɛ ka danbe bi to a de la wasawuni ghibatu zawjik a ko i ka kɔlɔsili kɛ i cɛ ka tungamankɛ la masala ni cɛ tɛ kɛnɛ ka wagati min na kana fɛn dɔ kɛ ko n cɛ tiya ayi fɛn min man d'a ye n'o b'a danbe bɔ a la n'o b'a valeur bɔ a la hali n'a tɛ kɛnɛ kan e k'i yɔrɔ ma janya o la ka bɔ mɔgɔw nɛn ma mɔgɔw nɛn mina i cɛ lagosili min kɛ kana o kɛ sa karasa muso bɛ sɔn nin ma karasa yɛrɛ de muso filɛ ka nin kɛ tantɔ i b'i cɛ lase lagosili ma muso kan ka cɛ danbe de tanga wa ani mɔgɔw bi i cɛ muso u b'a fɔ karasa muso de ye nin ye u b'a lajɛ hali n'u m'a fɔ u da la u b'u ɲɛ kɛ k'i lajɛ o tuma i k'i yɛrɛ tanga o bɛɛ lajɛlen ma wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala kira ko neman kisi bɛ a ma wa qala nabiyyu alayhi salatu wa salam ala kira ko neman kisi bɛ a ma mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah khayran lahu min zawjatin salihah ala kira ko wallahi mu'mina ma tɔnɔ sɔrɔ foyi la ala ɲɛsiranya kɔfɛ min ka fusa ka tɛmɛ muso ɲuman furu kan i ka tɔnɔ i y'a faamuya ala kelen k'i i ka mu'minaya kɔfɛ
ni ala ye nafolo caman d'i ma n'a ma muso ɲuman d'i ma ayi i ma fɛn sɔrɔ i ka ala ɲɛsiranya kɔfɛ ni ala ye so dakamanaw de d'i ma ka so valeur de d'i ma ka mobili dakamana de d'i ma wallahi n'a ma muso ɲuman d'i ma i ma kontan o kɔrɔ i ka ala ni ala ye maa min kɛ silamɛ ka ala ɲɛsiranya d'i ma a ma to i ye koyi mais n'i bɛ fɛ a ka dafare ala dira a ka muso ɲuman d'i ma n'a ye muso ɲuman d'i ma ka b'a banna wallahi hakili bɛ sigi hali n'a sɔrɔ k'a bɛ gwanjala na o kɔgɔntan de dun ni muso ɲuman b'i bolo ka bɛ hakili bɛ sigi ni muso jugu fana b'i bolo i bɛ don fɛn o fɛn na n'i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ a b'a k'i bolo jahanama ye k'a d'i ma o de kama ala kira ye nin fɔ ala ɲɛsiranya kɔfɛ hɛrɛ si tɛ min hɛrɛlen don ka tɛmɛ muso ɲuman kan a ko muso ɲuman ye jumɛn ye de fini ɲumantigi de don wa ayi nungalajan de don wa ayi cɛ ɲumanba in de don wa ayi iza ghaba anha hafazatuhu fi nafsiha wa malihi a ko n'i tɛ kɛnɛ kan wagati min na i voyagera wagati min na a b'a yɛrɛ tanga a b'i ka valeur tanga a b'i danbe tanga a b'i ka diina tanga a b'i ka nafolo tanga a ko o de ye muso ɲuman ye ala kira kelen ka nin fɔ wa qila li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam o ko ala kira ma ayyu nisa khairu o kuma na muso jumɛn ye hɛrɛ ye ka tɛmɛ muso bɛɛ kan muso jumɛn hɛrɛ ka bon qala allati walma allati la tukhalifi nafsiha wa malihi bima yakrahu ati fonko ɲɔgɔnya fɛn dɔ la a yɛrɛ kun na walma i ka nafolo la fɛn min i t'a fɛ masala fɛn fɛn n'a man di ye a ti sɔn hali i kɔfɛ o ka kɛ i ka du kɔnɔ e tɛ sɔn balanintigi ka don i ka du kɔnɔ e tɛ sɔn e tɛ fɛ i denmusow ka bɔ ni fini kunkurunin ye e tɛ fɛ i denkɛw ka don du kɔnɔ ni walimusow ye i tɛ fɛ i denw ka dulon min i tɛ fɛ u ka sigarati min baara jugu bɛ e tɛ fɛ i denw k'o kɛ wallahi hali n'i ti kɛnɛ kan i muso tɛ sɔn o ma wa i ye a yɛrɛkun fana na i tɛ fɛ mɔgɔ fasugu min ka don i ka du kɔnɔ e tɛ fɛ a yɛrɛ ka bɔ kɛnɛma ni comportement min ye wallahi a ti bɔ ten tɔ a tant que e muso y'a ye hali n'i ti kɛnɛ kan a t'o kɛ o kuma na ala kira ko alayhi salatu wassalam k'o de ye muso ɲuman ye a tɛ sɔn k'i ka nafolo fana tiɲɛ i kɔfɛ hakɛ min bɛ du bɔ a b'o de ta ka balo kɛ i kɔfɛ ni o ye hakɛ min n'o b'a bɔ ji la dumuni na balo la nafɛnw na fɛn wɛrɛw la hakɛ min b'a bɔ dɔrɔn a b'o de ta a tɛ sɔn k'i ka nafolo tiɲɛ ala kira ko alayhi salatu wassalam a ko nin de ye muso ɲuman ye wa kana ibnu mas'ud radiyallahu ta'ala anhu fili ala kira ka sahaba bado de ibnu mas'ud ale kun kɛra yaqulu a b'a fɔ waati bɛɛ a ka duwawu kɔnɔna na n'a bɛ salilaw n'a bɛna suntigɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a fɔra ko duwawu bɛ jaabi ibn mas'ud bɛ nin duwawu in kala a b'a fɔ allahumma arziqni imra'atan iza ghibtu anha hafizati ghaibati fi nafsiha wa mali a ko ala n gɛrɛjɛgɛ muso la tuma min na ni ne ti kɛnɛ ka wagati min na a bɛ tangali kɛ ne ka tungamankeya la a yɛrɛ kun na ani n ka nafolo la o kɔrɔ ni n ti kɛnɛ ka fɛn fɛn man di n ye a ti sɔn k'a kɛ n ka nafolo la walima ale yɛrɛ kun na a tɛ walice a tɛ n janfa ka taa walicɛyɔrɔ la a tɛ kamalentigi kɛ a tɛ cɛtigi kɛ i y'a faamuya hali ni ne tɛ kɛnɛ kan a b'a yɛrɛ tanga ibn mas'ud ko a ko nin de ye waati bɛɛ ale tun bɛ duwawu min kɛ o de ye nin ye o kumana waranda in an bɛna kun cɛ ni kisa dumanin dɔ ye kisa min n'a fɔra muso o muso n'i ye hakilima ye n'i ye danbetigi ye n'i b'i yɛrɛ dɔn i b'i cɛ dɔn i b'i danbe dɔn i b'i cɛ danbe dɔn wallahi nin kisa in a bɛna i nafa insha Allah an bɛna o kisa in kalan ala ka faamuya tulo di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an bɛna kisa min kalan عاشت امرأة صالحة عفيفة مع زوجها في حي من أحياء بغداد أكون نكيرا مسودو دي مسوين تنبي في أكمباكا نينما يكي نينما يلا فيالينا نينما يدومنا كفرا أچيكا أكمبي كارتي دو كوننا كميني بغداد إراقي كابتال أو كارتي دو كوننا أتمي يندي مسوين على جون دي دو مسوين يمان دي تندو أكمبا چيفي چي تنبافي ukunye ɲɔgɔn kanu ukunbe ɲɔgɔn ka furu la ɲɔgɔn lafiyale ukunbe ɲɔgɔn lafiya u ka furu kun man gɛlɛ mankan tun t'a la kɔrɔfɔli kun t'a la wagati bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn kanu de yira ɲɔgɔn na ukunbe quartier dɔ kɔnɔ Bagdad Iraq jamana na o quartier dɔ kɔnɔna na
وكان في الحي رجل يطاردها بعينه وكلماته كما كلما رآها akom muso cedo tuntera o cen kunye kamalin bade o kumbe karten konnala wati be abe muso inge ni anyeye wal manaka kelema wuye wati be abe kuma kan fasu do fo muso inye ina fo muso tigela be kuma kan fasu min fo muso ye na fika muso min tige walma abe muso layni nyedo ye kamale sungurun tigela be sungurni mi abe fika tige abo layni nye fasu min abtoka muso layni o nye fasu nununye ya famia aye muso en toro kosobe ni oke waliya yenye parce que abake atumani muso yenye muso tefe ka che janfa nga che wati be akumeni ndeke muso ina ya famia wati be abeni ndeke muso ina aywa fa qararati muso ina na ayire muso ina na sabatili kesa yani muso ina na decision ta anta kida lahu akadda balido tige chenye hatta la yauda لمغازلة النساء مرة أخرى يعني أكا فريدو تكي تشينا ياسا أكا فرا نما لنغولون فاسويا ما كراك مصور لبلي يا فامي أبسكا نندبلا چوكو منا ننجوكو جوكو من بالا أبسكو دبلا چوكو منا أبت تكو مصور فالر موديكو واتي بي چه لنغولون almami muso walma dugutigi muso walma mami ye mogobay o muso abi tugolle ko ko lutike yasa akase ko malangulu mbara indabla choko minare okumana muso en ko alenna dabal de tige ola yasa chen akase kan mbara langulu indabla fa talabati minhu an ya'tiya sabahan ba'da khuruji zawjiha min albayt dondora chen ay muso ilajo bolon konnala akelenga muso lajo muso ko ama muso a rendez-vous dama sisansa ko shini ibina mfi o ba soron che bora ibina mfi sogoma da fanfe ibina mfi no ba soron che bora yame a rendez-vous di chema fi sabah aywa wa fi sabah o kuma na dugu jelesa talabati min zawjiha an yajma الرجال والنساء والشيوخ والأطفال حي ويعود إليها سريعا أقول chema awa ifle na boso kuma ina ba nyini fe ni tara dugu fere kene la masalan bolon konna na quartier mimbe no place publique mimbe no ni koko beke dugu kona mbebe nyon soroyi ni bora kene mabbi che o wele ku fara nyon ga parce que mo bade kunye chenye aywa dugu be kumba ka kuma kan lame akera dugu tige sa walma almami de walma quartier nyemo do mo bade kundo o kuma ne ka jama fara nyon ka che o ni muso ni chokoroba ni demsenu be fara nyon ka karte konnana aywa niye mo fara nyonga wakati mina ibafu ma kibina sokana kuma ika teliya kana falamma kharaja zawj asharati lirajuli ashiq bidukhuli tuma minna muso che bora kaba muso e kamaleni wele akonna nche bora sanna ido dukono ay kamaleni wele fa dakhala tuma minna kamaleni nana do sokono sa kamalin done sokono ale dona sokono muso e datuku udala summa sami'ati sautu zawjiha okoro oyoronin be chefana segina kana wasoro che dugu kono kamalinu dugutigu fenwa ay be fara nyogonga ferekene kono sa asegine kana uye che kuma kame indal babi dayor labe ka da kongo faqalat al-ashiq muso ko kamalini masisa yabudu anna zawji nasiya shay'an akone ba bisigiyan chefle ka nyine fendo de ko wala budda anta khitabi' fi makanin aminin ukmana karite funki dogo yoro dola yoro mi ni hakli sigi be yenno la yaraka fi ati yoro mina men iddogo fendo konnana fa iza sarafa fa'altu ma turni ala ke nin che tara dugu kono wakati mina abena chi mina na chi ke na bora wakati mina ukmana ina do femin kadiye ina okenela aywa summa wada'at al-mar'a al-ashiq fi sunduqin kabira kesu badobe muso imbolo akasokono ako chema idani konnana aye che ndo kesu bakonnana dra ya datu ga dalaka gogoro kala wa aghlaqat alayhi ay gogoro kala ka daso falamma dakhala zawjuha tumamina muso che do nasokono sa talabati minhu an yahmila sunduq ila makanin an yahmila sunduq ila al-makani ijtima' ahli al-hayy ako chema mba nyini bolo keso ba min fle sigila ninye
ata ikata na yoro mi ye jama fara ɲɔgɔn kan yen nɔ taa keesu sigi yen nɔ a ye keesu ɲini a ye mɔgɔw ɲini o ye keesu ta u taara n'a ye u taara bila feere kɛnɛ kan kɛnɛ ba kan jama koolilen bɛ yen nɔ parce que maa ba de ye cɛ in ye n'a ye jama wele bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka wele lamɛn faqalat linnas muso yɛrɛ taara sa a nɔfɛ u taara jɔ feere kɛnɛ kan muso ko mɔgɔw ma ayuha nas ya mɔgɔw wa hiya tada'u yadaha ala sunduqin wa yasru muso in kembe k'i bolo bila keesu in sanfɛ a bɛ k'i kanto inni imra'atun sharifa afifa aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ne ye musoba de ye kalite in kɔnɔna na parce que n cɛ ye maa ba ye u ko wallahi tiɲɛ de don i ye karamɔgɔ an ka karamɔgɔba an ka ɲɛmɔgɔba muso de i ye wallahi i yɛrɛ maa ba ye fana bɛɛ b'o dɔn wa i ye maa nɔgɔman ye fana i tɛ maa ko la gɛlɛn ye a ko ne la aghdabu rabbi bi isyanihi a bɛɛ b'a dɔn ne tɛ n ma sɔsɔ ni k'a dimi dɛ o kɔrɔ n tɛ dimi ala fɛn fɛn ala dimi ne t'o kɛ n'o ye ala sɔsɔ ko ye aw bɛɛ b'o dɔn u ko wallahi tiɲɛ don an b'o dɔn i tɛ ala sɔsɔ wala udannisu sharafi zawji bi khiyanatihi aw bɛɛ b'a dɔn fana ne cɛ maa ba de don maa baden de don maa ba de don maa kɔrɔtalen de don aw bɛɛ b'o fana don ko tiɲɛ don wa ne tɛ n cɛ janfa fana aw b'o dɔn parce que n t'a la nɔgɔ n t'a danbe la nɔgɔ la udannisu sharaf n t'a danbe la nɔgɔ bonya min bɛ n cɛ kan n t'a bɔ a kan aw bɛɛ b'o dɔn ko tiɲɛ don an b'o dɔn wa qad arada ar-rajulu min rijal al-hayy a ko cɛ dɔ kɛra a y'a ɲini kabini carte in cɛ dɔ la an yasuru ka sharafi a ka ne ka bonya suɲɛ bonya min bɛ n cɛ kan ani bonya min bɛ ne yɛrɛ kan a k'o tiɲɛ a y'o de laɲini o kɔrɔ a bɛ fɛ ka jɛnɛya kɛ ni ne ye a y'o de ɲɛɲini wa an akhuna zawji wa ya ɲini fana kan cɛ janfa fa halalati alayhi hatta amsaktu alayhi ne y'a nɛgɛ fo n y'a sɔrɔ sisan fa in wada'atuhu bayna aydikum ni ne cɛ in bila aw cɛ ma sa a bɛ mun de k'a la maza tafa'aluna bihi ni ye cɛ in sɔrɔ sa k'a bila aw cɛ ma a bɛ mun de k'a la qalu nuwajihu darban wallahi an b'an ɲɛ s'a ma an b'a bugo an bɛ ka kuma ka gɛlɛnw fɔ a ma ka gɛlɛya k'a kan ka kɔrɔ fo la ya'udu li zalika marratan ukhra tɛ se ka nin maa langolon ko ɲɔgɔnna kɛ e la bilen walima i ɲɔgɔnna wɛrɛ la faqalat ha huwa awa ako cɛ min a filɛ nin ye bidakhili sunduqi a filɛ keesu de kɔnɔna na faf'alu ma shi'tum fɛn min ka d'aw yɛrɛ a y'o k'a la o kumana u ye keesu dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a ma darban wa sabban minnu b'a bugo minnu b'a neni olu b'a neni a laban maloya bonyana cɛ in kan a ye carte yɛrɛ bila a ye dugu bila a ko fo k'ale sa a tɛ se ka ni ɲɔgɔnna in kɛ bilen a ye dugu bila o kumana muso bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ tan de an tun bɛ fɛ ka nin kisa in de kalan ka walanda kun cɛ n'o ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ ayiwa ka dugawu ɲini a bolo ka dugawu k'an bɛɛ lajɛlen ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ agence majura city fana an b'a a fana mɔgɔw bɛɛ fɔ an b'a bɛɛ lajɛ an b'u fɔ u ni cɛsiri an b'u fɔ kosɛbɛ o kumana agence majura city mɔgɔ an b'u fana fɔ an b'u fɔ kosɛbɛ a cɛ n'a muso bɛɛ mɔgɔ caman tɛ city in kalama mais city dɔ b'an bolo agence majura inshallah an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o kumana an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw den n'a ka kalanden ahmad tanba sila tuba majura